Nin ye an ka podcast sennaɲiko 65 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi sibiridon marisi kalo tile 29 san 2025 an ka verset kalanta o bɛ bɔ Kolosekaw la. Kolosekaw sura 3 a verset 12. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko aw ye Ala ka ɲɛnatɔmɔlenw ye, senumanw, kanulenw. O de y'a to aw ka hinɛ ni ɲumanya ni yɛrɛmajigilenya ni sabali ani muɲuli don aw la. Ni an ye Ala denw ye, an welelen de don ka Ala cogoya jira an ka diɲɛ don o don ɲɛnamaya la. Magari, ɲumanya, yɛrɛmajigilenya, dususumalenya ani muɲuli, olu ye cogoya kɛrɛnkɛrɛnnenw ye walasa ka taama Ala sagola kɔnɔna na. Ninnu tɛ taabolo dɔrɔn ye an kan ka olu taabolo minnu don an yɛrɛ la. Nka ninnu ye taabolo ye an kan ka o minnu don an ka don o don ɲɛnamaya tagama la an ni mɔgɔ tɔw ka jɛɲɔgɔnya nasira fɛ. Bi a latigɛ ko i ka nin cogo minnu fɔra ka olu don i ka ɲɛnamaya la. An ka kumacogo ani an ka ko kɛcogo o ka kɛ seereya ye ka Kirisa ka kanuya yira an na. An ka a dege ka yafa, ka muɲuli jira an balimaw la ani ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsin an balimaw ma cogo bɛɛ la. Jijali ye nin ko Ala ni senu ka an dɛmɛ ka kɛ kɛnɛ yelen ye nin diɲɛ kɔnɔ, ka ale Ala ka hɛra ani a ka nɛɛma ka o yelen bɔ an ka banba an ka danaya weleli la, kamasɔrɔ Ala ye an ɲɛna tɔmɔ matigi Yesu Kirisa la. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Kirisi yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.